ka wolomasiri taba olu minnu bɛ an fɛ yan u ye ɲɛfɔli kɛ babu in na min ye nin kalo in tile 4 o dɔgɔkun kelen yɛrɛ tɛ bi ye sawa bingalibaw olu taara ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw dagayɔrɔ ma yɔrɔ minnu bɛ yen no olu ta kɔni mɛnna senna kosɛbɛ ni bɛɛ lajɛlen y'i da don o la o kɛra ANEFIS mara ta ye ANEFIS kilomɛtiri 112 o de bɛ ale yɛrɛ ni Kidali dugu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ fala ye nka min ye burudamɛw ye anw de b'a fɔ ko ANEFIS olu t'a fɔ ANEFIS ko ye olu b'a fɔ ANAFIF de n'i y'a mɛn burudamɛw da ko ANAFIF u kan bɛ ANEFIS de ma dayɛlɛmali anw de y'a kɛ n tɛ a burudamɛ tɔgɔ yɛrɛ ye ANAFIF de ye n'i y'a ye gafew la ko ANAFIF ANEFIS de ko do fala ye o la sa wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Irisilakaw ka jɛkulu ye fala ye Gacha ani MSA ka bɔ min ye Menakakaw fɛ yen u bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka min ye ANEFIS ale kɔnɔna ni a kɛnɛmana k'a lajɛ sa k'u bɛ a larawulili baaraw kɛ jugumafɛn minnu bɛ yen ani waleya cɛjugu minnu kɛra ye kunun ni kunnasirinko k'olu bɛɛ lajɛlen salo kɛlɛw marifakanw olu dalen kɔfɛ min ye Irisilakaw ye u ko olu ka wulikajɔ senfɛ fala ye o mɔmɔli la u taara se guwa dɔ ma n'o ye bugutufa dɔ ye a na kɛ Iyad Agali ko ale tun bɛ yen yɔrɔ min n'u ye o sɛgɛsɛgɛ k'o lajɛ ko min ye Iyad ye a ye ko in bɛɛ lajɛlen labɛn k'i dalen to o bugutufa in de kɔrɔla la ye olu kɔni dangɛnɛra min ka sa o ye kunnafonidi minɛnw u y'olu sɔrɔ ye min ye joli nɔ u y'o fana ye joli caman sarilen u y'o ye pansement o joli dɔ furakɛli kɔrɔ o fana nɔ bɛ o la k'a bɛ komi i n'a fɔ a donna kamankun de la ka bɔ kamankun na a ma se ka kɛ ka baara wɛrɛ kɛ tuguni k'u taara ka nin bɛɛ fililen to min ye kɛnɛ ka ye u ye photo fana sɔrɔ ye fala ye photo minnu na pistolet o bɛ garde corps bolo n'o ye Iyad ka garde corps ye u y'olu photo fana sɔrɔ ye ANEFIS yɛrɛ kɔnɔna sa u ye ja minnu fana ta u taalen waati min na yan'u ka babu daminɛ u ye nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ guwa in kɔrɔla la ni Iyad Agali olu ko ko yen de k'a tun bɛ yen juillet kalo tile 4 nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen ni miniti 30 ye jɛkulu marifatigi lakodɔnbaliw n'olu ye zini maaw ye fala ye ka fara FLA kan anu dɛmɛbaw ka bɔ yɔrɔ fan caman fɛ Algabas Ag Intala ani Iyad Agali olu de tun bɛ k'u kɔkɔrɔma don yaasa u bɛ se ka wulikajɔ kɛ cogo min ka na se ANEFIS dugukolo ma Irisilakaw ko sa ko min ye ANEFIS yɛrɛ kan belebele ye fala ye k'u ka wulikajɔ sera fan fila ma fan min bɛ yen n'olu bɛ yen u ye yen bo fan min bɛ yen ni Mali armée fana bɛ yen u y'o fana bo fala ye dugu in kɔnɔna na k'u to yɔrɔ jan fɛ ANEFIS ye dugu min ye kɛnɛjala don fala ye maanifin n'i bɛ wulikajɔ kɛ i ka jija i ka labɛn ka ɲɛ yaasa kɛlɛ bolo a bɛ se ka mɛn cogo min o la sa dugu in kɛɲɛkanda fɛ a n'a kɔrɔnfɛya da fɛ Mali armée ale y'i sasa ka t'i dasi ye min ye jugu olu ye fan fɔlɔ min kunbɛn kosɛbɛ o kɛra min ye Irisilakaw yɛrɛ ka cɛdenw bɛ yɔrɔ min o la sa Irisilakaw m'a bila dagirindala ko ye fala ye olu wulila k'u kunda o kan n'o ye Gawo bɔda yɛrɛ ye ka taa badɛmɛ dasili k'a daminɛ ye kabini sibiri tɛmɛnen o araba konjo waati wulikajɔ in senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni taara sɔrɔ sa maa ninnu fala ye k'u kun ka ca ni maa ba 5 ye min ye mɔbili min tun b'u bolo a bɛ mɔbili 1000 bɔ blindé mɔgɔta mɔbili pick-up moto kɛlɛkɛminɛnw maa dɔw bɛ o la olu bɔra Libikaw fɛ yen dɔw bɔra Alizerikaw fɛ yen dɔw bɔra Mauritanie Burkina Faso Tchad Niger Nigeria ani Côte d'Ivoire Irisilakaw ko nin bɛɛ lajɛlen u ye nin fɛsɛfɛsɛ u ka kɛlɛkɛminɛnw n'u ka kɛlɛkɛcogo n'u ka kɛlɛkɛminɛw n'u ka fɛɛrɛ minnu tun b'u sen kan drone fana o fana tun b'u bolo mortier ka taa fara sa drone min bɛ ni ale drone kamikaze ye canon min bɛ fala n'a bɛ se ka fɛn ci k'a to sanfɛ n'o ye canon aérien ye ani mitrailleuse belebelew ko nin minɛn de tun b'u bolo olu kɛlen ka firiw kan olu nana ye k'a fɔ n'an ko an damani bɛ an ka nin ko in kan an ye kun fɔlɔ min kɛ fala ye an k'an kɔtɔrɔ ma bɔ olu ye fɛɛrɛ kurakuraya sa ka segin kɔfɛ ka taa labɛn sabati min ye ANEFIS kan kɔnɔna na u ka minɛn minnu bɛ yen n'o fana ye gosibaliw ni wulibaliw ye u y'u bolo da olu bɛɛ lajɛlen kan o de kɔfɛ sa i b'a dɔn k'a fɔ ko ni nin sugu bɛ yen n'i y'i ka minɛn bɛɛ bila baara la fala ye i bɛ kunnafoniw sɔrɔ o de la olu ye benna kunnafoniw kan k'a yira sa k'a fɔ ko faransika dɔw bɛ u cɛla ye u y'olu ka kunnafoni sɔrɔ u ka kunnafonidi siraw fɛ Ukrainikaw u y'olu fana sɔrɔ maa dɔw fana bɛ kɛlɛdaga la olu minɛlen kɔfɛ fala ye u y'olu fana ɲininka olu y'o kuma kelen de f'u ye koyi k'u ye kalanw kɛ faransikaw de tun bɛ ka kalan k'u kunna
Ukraine ka mega kalango kuna ka keni irisilakaw ka laseliye u ka bololo srafe falai mi ye sebengele ngwanana irisilakaw ya irasaga bakulu koninga wulika jonu ka chesiri o sraka manunu ku nyoni ka boy u fana tara u ka archery anuka dronu mobile munu bubulo no o ye pikabu ye u dona ulu kono kalo tle nani mi ye jakulu marafatigila ko domani nunu ye sanu kunana kanu firi anefiska u sera k'u bɛɛ lajɛlen kɔ kari kelen armée ka taa se irisilakaw olu ma kalo tile 5 armée ka minɛnw de tun bɛ fɛ ka bɔ gawukaw fɛ falai k'i kunna ANEFIS ka yaasa u bɛ se ka na dɛmɛ don cogo min na wolomasiri tabaw ma bamanzɔni juga wale kaba ninnu nana ye k'a fɔ ko da digir'u la kosɛbɛ u ka sɔrɔ sa ka taa ngara dali daminɛ o ɲɛ ka ANEFIS dugu yɛrɛ to yen o de sa yangadi yen falai min ye gaca ye ale cɛdenw ani MSA cɛdenw ka taa fara wolomasiri tabaw ka falai olu ye wuli ka jɔ kɛ sa ka taa min ye convoi bɛ se ka don cogo min convoi falai heure 3 kɛra a kunkanko fɔlɔ la han sabula ko mobili minnu bɛ yen ni mugujugu bɛ don kɔnɔ n'a bɛ pɛrɛn u kun y'o 5 labɛn pick-up min tun b'u bolo an'u ka kɛlɛkɛcɛ minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ dugu ma fana n'olu tun kɛlen don k'u yɛrɛ kɛ ko dugukolo itu dɔn n'u dugukolo dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cɛncɛnfuga dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na falai olu fana tun bɛ yen nka taamakɛlaw ka 30 sara o la min ye mobili ninnu ani drone ninnu olu bɛɛ lajɛlen halakiraw senfɛ min ye wulikajɔ in ye sa a y'a to fo kana se kalo tile 9 ma wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbaaw u kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u tun bɛ nin baara in de la ANEFIS a n'a marabolo kɔnɔna na Africa Corps maaw y'a yira sa k'a fɔ ko ANEFIS dugu yɛrɛ u y'u ɲɔni ka bɔ yen pewu bamanzɔni juga wale kabaw kɔni bɔra yen pewu ka bɛn kalo tile 8 ma min ye jɛrɛjɛkulu in ye a ma dan o ma koyi a y'a ka suw jate k'a ka balotaw jate minɛn minnu b'a bolo k'olu jate a ka sɔrɔ ka 5 doni daminɛ fiɲɛ na sa k'i kunda min ye Algérie fanfɛla kan joginenw ani maa minnu sera ka taa minnu ma se ka taa u y'a bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ ANEFIS kɔnɔna na o la sa kalo tile 9 sɔgɔma u tilala ka taa tuguni dɛmɛ ɲininen u nana bingali daminɛ tabarasatikaw fɛ falai o de ye convoi kunbɛko 2nan ye sabula convoi a sɛgɛnna sira la dɛ nka a kɔni sera ka don ANEFIS dugu kɔnɔna na o la sa nɛgɛ kanɲɛ 8 o tɛmɛnen kɔ kalo tile 9 a nana ye k'a fɔ sa ko min ye wolomasiri tabaw ye u yɛrɛ danganamaya ka sa k'a fɔ ko baara min bɛ senna nin ye falai ko Iyad Agali ani Algabas Ag Intala k'olu de bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don sabula u ye kibaruyaw sɔrɔ u ka kibaruya di siraw fɛ kɛlɛkɛcɛw jɔcogo ani kɛlɛ falencogo ani baaraw kɛcogo u ye fɛn o fɛn fɔ o la sa an ka maaw ye nin bɛɛ lajɛlen lamɛn fɔlɔ ka sɔrɔ ka wuli ka bɔ boloda mobili minnu tun bɛ kan ka don fa minnu fɛ u kan ka minɛn minnu bila fa minnu fɛ an'u tun b'a fɛ ka dugu yɛrɛ lamini cogo min ka kɔtɔrɔmabɔ kɛ n'u ye dɔɔni ka sɔrɔ ka fɛrɛ u ma kosɛbɛ min ye Africa Corps maaw ka bataki la ko nin de kɛra min ye tiriw ye o de jugara o waati la sa falai u ka blendew wo u ka BMP3 wo ka taa se u ka BTR ma wo u nana ni minɛn fɛn fɛn ye pankuru de ye lamaga daminɛ o la sa sabula olu yɛrɛ de ye kibaruya di kibaruya nin nana sɔrɔ kibaruya di siraw fɛ k'a yira k'a fɔ u bɛ ka min fɔ nin ye nin minɛn bɛ nin yɔrɔ in na nin bɛ nin yɔrɔ in na an ka mɔgɔ ka sɔrɔ ka baara kɛ ni pankuru ye sa ka t'olu bɛɛ lajɛlen kari ka bɔ yen pewu min ye bɔmu kɔni a ma kɛ foyi ye cɛncɛnfuga ale cɛmancɛ la waati min na u y'a dɔn sa ko jugu kɔni ko se t'a ye tuguni u ye wulikajɔ daminɛ sa kalo tile 9 o wuladafɛla la ka mɔmɔli kɛ sa ka kow bɛɛ lajɛlen jateminɛ o la sa u taara bɔ bugu in kan bugu min ni Iyad yɛrɛ ka bololaminɛw caman yer'o kɔnɔna na tamasiraw y'a yira sa k'a fɔ k'a joginen kɔni taara ka bɔ yen ka taa min ye Algérikaw olu fɛ yen nin baara min kɛlen filɛ nin ye u y'a yira sa ko a kimɛli ko ta nasira fɛ irisilakaw ka fɔli la falai ko min ye bamanzɔni juga wale kɛbaa kɔni olu bolo olu ka jate la 2,000 ɲɔgɔnna o fatura ko in senfɛ min ye mobili 300 min ye blindé 10 ka taa se pick-up ale ni canon zu 23 ma ko u y'o 20 bɛɛ lajɛlen halaki mortier 21 mun kalibriw tɛ kelen ye u y'olu fana halaki ko in senfɛ ɲɛmaaba fɛn fɛn nana sa n'a bɔra Iyad yɛrɛ ni Algabas la falai a tɔ bɛɛ lajɛlen u y'a bɛɛ lajɛlen fa o ko sira fɛ wa min ye Iyad yɛrɛ ale yɛrɛ joginna fana a ka ɲɛmaa danganw ka taa se FLA ɲɛmaa danganw ma olu bɛɛ lajɛlen tora ye min ye Bilal Aksherif ka lakɔlɔsiliba n'o y'a ka garde corps o fana tora ko in senfɛ Abdurahman Zaza n'o yɛrɛ ye Iyad fana ka baara dɔrɔn ye o fana tora ko in senfɛ maa caman de bɛ yen olu su bɔrɔntɔlen yera ANEFIS ni a lamini bɛɛ lajɛlen na k'o dɔngɔlakari an ka wolomasiri tabaw fɛ nin bɛɛ de kɔfɛ sa falai kunun k'o sɔrɔ an ka armée ɲɛmaaba ni u ko k'a fara kan fana ko kɛlɛ in na falai
kɛlɛ bɛ senna kuma min kuma jatigitan caman fɔra pankuru yirala ko minnu gosira ko n'o ye armée ta ye k'o t'olu ta ye o pankuru yɛrɛ tɛ armée yɛrɛ bolo minɛn fana yirala k'a fɔ sa k'olu tiɲɛna ko olu ye armée ka minɛn tiɲɛnw ye ko nin kibaruya ninnu caman zen ko maa ma kala don u ɲina ka bɛn ni a ye ko sabula bɛɛ lajɛlen tun ye ko in faamuya nin bɛɛ de kɔfɛ Sura Sa Fala ye an yɛrɛ ka Jean Élisée Dawu ale taara radio